ko kan Amadou Konare ambi bela jile fo ndungu wala nyimandon ko sebe ni ndana ngushira abi jamana kunafoni de mana Amadou Konare ka do fatri sebe sebe koro bolimbe wallahi minya America kite ale bolo bi negala na yi yamuruya di sebe vro ika do amba dangania ani min ba kono gundula ka bela jile dalla me ba tuloka o sisa America ti Jeka pip karamo da batungora na fora beki ga suro kele nyefo twana de bi songa ci abi e kana siga mbala ci ko bedi bi Amadou Konare ne membolo buka do bi boni sebe minu ka ma le matin sokomada Amadou Konare ka do sebe broyin bigo ma bla bolila ni abolu ko chien ke me duru bi duru ani duru ye ka der towe ale de ya sebe akomo ako parti politique ikado yu sebe koro lama eko ulaba madesesadi sabula chaman da kelembe dadinye ka alamine jonde malu Amadou Konare ikado kosaina min ye parti politique chamanye u kapmani manga ani giringa jojora Amadou Konare yalma desewa yalma siranwa ningali tomi konimbe akoni ya takalaje parti politique u ka manga ni wulika jo ninga fanga nyoni wala maka keleke fanga fe chama je fanga abini ka dogoya kosobe Amadou Konare akoni ya takalaje abifamu politique manga niya donedu chama mbala Amadou Konare ka do beni ka kele kundu do koni mbala wulika joni jatimine femi ni na kaka Amadou Konare ikado olu boshile dona okman den dadi kabako na yi bo che dama dola ina fo alu Bouakar Diallo Cheikh Bouakar Traoré Ouseni Amiyon Gindo ani Musa Mara Amadou Konare nunu ndebu lama sabula nunu ikadon olu ka wulika jonu ka kele kunte wargoy olu bolobu kosoro Amadou Konare ni ya takalaje fango fe bala ni gela bala ko bi balo politique dila Amadou Konare baye ka fo o makuna ako min ye jamana ye jamana ka wuli ka jɔn ni cɛsiri tiɲɛ do politique ma jɔyɔrɔ bɛɛ Amadou Konare nga ni ye Mali yɛrɛ gɛlɛya ta k'a lajɛ politique mɔgɔw fana b'a ju la a k'o tɛ nkalon ye ka da kɛwalew ani ko caman kan Amadou Konare caman kun b'a la n'u wulila ka mankan ci sɛgɛrɛ ye ani dunu ni bala bɛ ta k'u sɛgɛrɛ eko bɛɛ lajɛlen ma ban wa kabako ni fɛn tɛ bolo la Amadou Konare i k'a dɔn i tɛna kɛ makun ye o bɛ kɛ a ko kɔsa in na Musa Mara ye bɔli min kɛ maa caman kɔni b'a la minnu y'a bisigi k'a fɔ a ɲɛna hali ni maa caman b'a la minnu ye a jalaki o bi faamu camancɛ fanga wulikajɔ ni hakilina minnu b'a la Maliden ka cɛya ani malidenya ka saga ma camancɛ fanga y'o cɛya baara dɔw kɛ Amadou Konare ko nin kɛra maa caman ma sababu ye ka kɛ camancɛ fanga fɛ sabula u y'a jira k'a fɔ anw kun bɛ min ɲini Maliko la o ye nin ye Amadou Konare ni maa min ko k'i b'o lagosi walima i b'o segi kɔfɛ a ti bɛn mɔgɔ ma a ko min ye awa gɛlɛya ye a bɛ parti politique kan a bi ne ka waati janbɔ foroba nafolo min kun bɛ ta ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ o ti sɔrɔ bilen Amadou Konare kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn gɛlɛya caman de taara k'u sɛgɛrɛ a ko alu Bouakar Diallo Cheikh Boukadari Traoré Ouseni Amiyon Gindo Musa Mara Modibo Sidibe Amadou Konare nunu da sirilen da warko la i k'a dɔn sabula olu bolo b'u kɔsɔrɔ Amadou Konare i k'a dɔn hali ni fanga ma sɔn ka wari di ni fanga ma maa ma ta k'olu sɛgɛrɛ a t'olu ka politiki baara bali Amadou Konare k'a dɔn politiki tɔn u y'u sen don k'u bolo don nafolo min kun bɛ d'u ma kalo kalo i k'a dɔn sango san Amadou Konare k'a dɔn bolo birilen don a kan o ma sɔrɔ o de kɛra sababu ye min kɔni ye parti politiki caman ni tɔɔrɔ a ko n'o tɛ parti politique i k'a dɔn don o don i b'a ye k'a fɔ dɔ de bɛ fara a kan 196 san 2018 min ye 271 Amadou Konare k'a dɔn u bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ de ko tiga yalima maa bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔn wa a ko n'o tɛ u ye dɔɔnin sɔrɔ koyi min ye san 17 min ye kabini awa parti politique ka dɛmɛ daminɛna k'a daminɛ n k'i ɲininka awa 2001 ka n'a bila 2018 parti politique kɛra sababu ye miliyari 27 o de taara ka d'u ma u k'o tile u ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Konare k'a dɔn waati dɔ sera sa jateminɛ ba ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi parti politique kun y'a jira k'a fɔ wajibi de don olu ka baara an'u bɛ wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ min ye donbolo ye i k'a dɔn n'o ka kan sabula hali dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko yan'a bolili cɛ ale yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ a laban o laban a bɛna fanga wele bɔgɔ jɛnnen kan ka sababu kɛ o ni fɛn min ka kan o tigɛr'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye
min bɔ le matin kɔnɔ ayiwa sɔgɔmada karamɔgɔ de b'a tungura ne bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Usmane Dawo a ye sɛbɛn kɛ Usmane ko i k'a dɔn i y'o politique maa mun fɔ e ko a tɛ ɲini ka kɛ an m'an ko min an m'an ja min i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ kɔni don maa sugu bɛɛ lajɛlen bi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ politique ale bangun kan nka ko ma guwan cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ faga ɲini na k'a fɔ dɔw ni dɔw bi jɛ i k'a dɔn a bɛ maa dabali ba sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga sugusuguma ni k'a firipi a ko i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye Mamudu Diko e ko ale ye tun tɛ o ko dononkɔrɔ kunkolo ye a ko i k'a dɔn awa maa minnu bɛ yen n'olu tun ye IBK ka fanga masurunyamaw ye u kɔni Mamudu Diko sɛbɛkɔrɔ kogoyara u ye i k'a dɔn k'a fɔ ka sigi gɛya k'a kɛ parti kolomajɛ ye an bɛ ɲɔgɔn kan nka an man di nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn politiki maa ka yɛrɛ ɲini ani i k'a dɔn a ka yɛrɛta ɲini kama i k'a dɔn ko o ko bɛ yen i k'a dɔn n'o bɛ kɛ balan ye a ɲɛ a bɛ fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛrɛlen sigi sen kan waasa a bɛ se ka pan o kunna cogo min na wa n'a ye diɲɛ maa o maa dɔn dɔnni min kama k'a fɔ a ka nafa bɛ sɔrɔ o bolo ko a n'o bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye hali ni y'a sɔrɔ o tigi de bɛ wuya wuya u bɛ wuli ka jɔ kɛ u b'o tigi sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o de dɔ kɛra tile filanin na dɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛrɛjɛkuru ye cadre des partis et regroupement politique maa minnu ko k'olu bɛ parti politiques faralen ɲɔgɔn kan karamɔgɔ de b'a tungura wa u y'a daminɛ k'olu ka laɲini ye transition bɛ se ka ɲɛ cogo min na u y'a b'o la k'u ka laɲini ye min ye sisan i y'o dɔn de min ye transition ka ba joona ka taa ka bɔ yen min ye k'a dɔn politique maa dɔ kana fanga na i k'a dɔn k'o de y'u ka laɲini an bɛ waati min na i ko sisan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la u kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ dogo rɔ ni ka se k'u pancala i ka t'u suru Imam Mamudu Diko o ka denbaya la i k'a dɔn k'a fɔ Imam tiɲɛ don kunu tun ka gɛlɛn an ni ɲɔgɔn cɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ bi an mago ser'i ma dɛ an nana ka na bɔ i la an nana hakili falen n'i ye waasa k'i hakilina t'a dɔn jamana mara bɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn tubabukan na surusi officiel ani surusi officieuse i b'o fila min sɔrɔ nin ko in kɔnɔ i b'o dɔn wa min ye kɛnɛ kan k'a yira maaw la i n'a fɔ jamana jɔliko la an kɔni nalen don maabaw da sumusumu an ka hakilinaw kɛ kelen ye nka komi maa jukɔrɔ ni maaw sigalen don o la ni maaw b'a fɛ k'o sɛbɛkɔrɔ tɛngɛlɛma ko ninnu kɛlen ka kini kɛ ka wasili kɛ ka Asimi papa ka jɛw papa ninnu y'a dɔn k'a fɔ politiki maa minnu bɛ papa fanga la ni surasi ninnu tɛ sɔn papali ma koyi i k'a dɔn o kuma kɛta banna pewu k'o t'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan tu ka taa Mamudu Diko nɛgɛ ka bɔ a ka misiri la ni k'a bila u ɲɛ tun yala u ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ fanga nin tɛngɛlɛma tun wa sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɛlen don k'o jalaki bolokɔni sin u la i k'a dɔn k'a fɔ awa min bɔra u yɛrɛ da o ye k'a fɔ olu b'a fɛ ka Mali maaba bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔn ni ka hakili falen kɛ ni olu ye ɛlɛ ni jamana bɛ taabolo min kan maaw ka se k'u ka hakilinaw lajɛ i k'a dɔn u y'o de fɔ nka maa minnu b'u dɔn ni k'u dɔnna kari ani minnu tulo sɔmi ka jan olu ko ninnu b'a fɛ ka i k'a dɔn jɛɲɔgɔnkuraya de ɲini ni Mamudu Diko n'a ɲɔgɔnnaw ye ale min yɛrɛ fana ti ba jama hu kɔni ma waasa ka bila u ɲɛ ɛlɛ ni ka i k'a dɔn transition maaw sɛbɛkɔrɔ bagabaga wa dɔ bɛ dɔ la i k'a dɔn n'u y'a dɔn ko a ko ka maa a n'a kɛ ni ko dɔ b'u kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min mɔ l'indicateur la a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré n bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Dɛnba Kɔnte Dɛnba ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ a k'a dɔn awa gɛlɛya a dugu jɛlen don ka ɲɛsin Adama Jara ma o ko min ma bɛn le cerveau ni Ala ma fara Adama bɛn le cerveau kan Amadou El Konaré i k'a dɔn a ta bɛ kɛ bugubugu ye sabula jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts Adama kun ye tɔgɔ duman caman sɔrɔ a ye wulikajɔ caman kɛ Amadou El Konaré maa caman yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ayiwa camancɛ fanga a n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ mun bɔnɛ binnen don Adama bɛn le cerveau kan mun gɛlɛya b'a ni transition cɛ Amadou El Konaré i k'a dɔn awa hakilijugu jumɛn in donnen don Adama bɛn le cerveau la a bɛrɛ ta fanga ti maa filan ye nin colonel cɛ 5 Amadou El Konaré i k'a dɔn awa o bi fiɲɛ ta f'a dɔn Adama bɛn le cerveau a kun kelen bɛ ka ŋaniyasiri kɛ katikaw fɛ yen nin nkalon yɛrɛ tile 22 k'a na meeting kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw bolo kan ka ɲɛsin hakilina minnu b'a la ani baara minnu b'a bolo o kɛra ka da novembre kalo tile 15 tɛmɛnen i k'a dɔn ayiwa o ɲɔgɔn ye senfɛ a n'o meeting ba senfɛ Amadou El Konaré k'a dɔn minɛn kun bɛ ka jɛngɛ sɛbɛnnikɛla ko o jateminɛw a n'o hakilinaw de nana ye Adama bɛn le cerveau a kɔni yera a bɛ waati bɔ sa
abi fanga kɔni ko o tegeluma i k'a dɔn a ti kuma ɲuman f'u ma Amadu Konare o b'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba de donnen bɛ ani transition cɛ ale yɛrɛ t'a la de sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko a bɛrɛ tɛ ye min fɔ tiɲɛ don CNT o min ye ayiwa cɛmancɛ fanga bolofara dɔ ye ale yɛrɛ b'o cɛmancɛ kolo la i k'a dɔn maa jumɛn b'i to o di nɔnɔ kɔnɔ k'a fɔ i bɛ gɛlɛya wɛrɛ kɛ Amadu Konare i k'a dɔn bɛn le cerveau a kelen de b'o jate dɔn a ko nka tiɲɛ don jɛrɛjɛkulu min b'a nɔfɛ n'u k'a ma ko ayiwa debout sur les remparts yɛrɛwolo debout sur les remparts Amadu Konare e ko k'a dɔn tɔn in yɛrɛ t'i ni ka yɔgɔyɔgɔ de sabula jama fanba dɔ ko ayiwa an dɛ dɔw yɛrɛ ko Amadu Konare kɔni b'a jira k'a fɔ bɛn tile tɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko dɔw fana ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ayiwa bolofara min n'a bolo n'o ye CNT n'a m'i cogo dɔn a laban o laban u b'a gɛn ka bɔ yen sabula ale t'i maa fɔlɔ min delila ka gɛn ka bɔ CNT la Amadu Konare o kuma nka bɛn le cerveau bara ka nin ko ninnu kɛ ka da min kan a yɛrɛ de y'a ɲɛdɔn o meeting in kɔni katikaw y'a jira a la préfet kɔni y'a wele k'a fɔ a ye i ka meeting a ti kɛ kati ka sababu kɛ i k'a dɔn lakɔlidenw min mankan na an t'a fɛ olu ko ka taa ɲaami ɲɔgɔn na yalima bangɛrɛ ka meeting in kɛ a kun de y'o ye wa ko wɛrɛ b'a jukɔrɔ wa Amadu Konare min kɔni jɛlen don bɛn le cerveau ani transition i k'a dɔn man di bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min fɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara maa n'i kɛra maaba ye maaw mɛnna k'i bonya ni k'i karama i yɛrɛ to bonya minɛ kɔnɔ min ye marché min tun bɛ kɛ Kati faamaw u ye bɛɛ ni bonya fɔ bonyaba k'a tila k'a lasigi k'a n'a hakilinaw fara ɲɔgɔn kan a ye min fɔ faamaw ye i y'o dɔn de ko ne ale y'a ka marché bɔ a ma k'a ma kɛ jara yɛrɛwolo ye i y'a faamu faamaw ko kuma ni bonya banna i fɛ taa marché kabi 7h fo 18h hali sɛ ma tɛmɛ marché kɛyɔrɔ bɛɛ ni tununna pɛlɛnkɛtew surasi ninnu u ti yɔgɔyɔgɔ karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn k'a fɔ hali bi n'a ka bi kunnafoni an bɛ taa n'a ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ni le cerveau an b'a ka kuma ta hali bi ni a ka bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ A Sise a ye sɛbɛn kɛ A Sise ko a bɛɛ n'a ta don ka ja ko a sebali tɛ i k'a dɔn yɛrɛwolo debu min bɛ yen i k'a dɔn ni bɛɛ ni ninnu bɛ kuma lase la ani panga woloki la min ye i k'a dɔn e ko tigi wɛrɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ a la min tɛ olu ye wa sabula maa dɔ bɛ yen min jɔ a ko karamɔgɔ Jara ni bɛɛ lajɛlen tun b'a wele yɛrɛwolotɔ Kara a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale de yɛrɛwolo tu tigɛ banganaba ye nka i k'a dɔn k'a fɔ awa ko ni n'a jara i k'a dɔn ɲɛnɛ min kɛ sumala kɔ wa sabula min ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu nana kɛ maa kuraw ye ka don kow la olu kɔni kɛra sababu ye ka ɲɛnɛ a jujɔ bɛɛ lajɛlen kɔ o kuma an bɛ donni min na i ko bi maa min bɛ yen ni olu kɔni ye i k'a dɔn nin tɔn in sigi sen kan ka b'a daminɛ n'olu fɔlɔ tun bɛna wuli ka jɔ kɛ nin tɔn in kɔnɔ o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ kofɔta ni o ye Umaru karamɔgɔ Jara ye i k'a dɔn olu yɛrɛ ka fɔ la ani sɛbɛnnikɛla ka jirali la u ko kabi Amadu Tumani Ture ka waati nin tɔngo fɔta ninnu baaraw kɔni sigira sen kan nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ kana yɛrɛwolo ko bɔsi ni k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tigi wɛrɛ ye ni ka tila ka nin cɛ fɔlɔ in tunu a ko kɔnɔ n'a ta ye pelenketew i k'a dɔn k'o kɛra dabalibanko ye nka k'a yɛrɛ kɛra limaniya jɔnba ye sabula a y'a sigi k'a fɔ dɔw ka ja ko nka a sebali tɛ an k'an sigi an k'a to olu bolo i k'a dɔn bilikan bolila i danyɔrɔ dɔnnen don i m'a boli cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ danyɔrɔ manzɔn min y'a suma o b'a mɛtɛrɛ hakɛ dɔn o kuma yɛrɛwolo maa kɛ fɛn o fɛn ye bi i k'a dɔn a ti bali ale la sabula ko daminɛna kɔ mɔna k'a min kan jɛgɛ ma tila o k'a kan dɛ o kuma maa caman bɛ olu y'a jira k'a fɔ Adama bɛn le cerveau ale yɛrɛ kɔni ye yɛrɛwolo jama ye cogo min na tubabu b'a fɔ min ma ko il s'est surestimé a sɛbɛkɔrɔ dara a yɛrɛ la k'a bila a kun na k'a fɔ ni ale ko tout Mali la bi tout don ni ale ko i k'a dɔn fanga tɛ si a tɛ si a ko i k'a dɔn k'o ye jamana fanga dɔnbaliya ye sabula an bɛ donni min na i ko bi tubabu b'a fɔ min ma l'état est fort wa i k'a dɔn e kelen bɛ k'a fɔ e de bɛ n'i disi da fanga disi la a ko i k'a dɔn i ka misɛ o de ye misɛnya da ye o kuma maa o maa bɛ i mana fanga kanu ka tɛgɛrɛ fɔ ka kɛ fanga ka jɛliba ye cogo o cogo i k'a dɔn i k'i tɔ to wa i k'i sen da yɔrɔ dɔn ani i bolo i k'a bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ dɔn a ko misaliya ye jɔnni ye Isa Kawujimu donni min na i k'a dɔn a bɛ wele ka taa article jira a la n'i tun y'a fɔ a donni kama k'a fɔ Isa Kawujimu bi yɔgɔyɔgɔ Asimi tile la a ko i tun b'a fɔ ko kalo don
ko isa ka ube mi bi hali kare kono ika don ga fo isa ka ujum bitime mata don ma temena o kuma jama mi pme isa ka ujimu ko o jama klale klaro sabaye amedoni mena iko bi ko te ben le servo ko o kuma minye ka do ma munun be ni transition wanye man ka bi adamine majige munun bala olu ya fo ube ka fo wa hali shini olu ba fo nga ale min tungo ko biela jerele kai ako asimi tanaye sajo tanaye ako ika do ale rede tumi so wele o kuma abita laidu bauta hali terengo ni fauna asimi chwala ka yere ke ika do asimi unyere ka portu parolier ni nyere be nap mina nyininga kungola se surasuma o bi o adama jara kele kati sigi bololo safe CNT mai dana ya dalika kuma da nyuma bela jele bi kuno sharia ni bunya kono ika se ka gouvernement tengelema ika faka tengelema assemblée kono ika nga welelu boloda nga ibo bela jerele to kati yere ke video manie ika do kuma gbolen vo bololo safe kata jamana de na muruti katla ka maw bla filiba kono ako finitigila ka obi jeni o ye chigodi mamunu me fanga la nu ye tasa daira faransi la faransi manguri chien ba keme ka teme ale na jeuka o ma ka ye mamunu ye faransi gwet le baguni fe katla ka fo faransi anaka demede ika do aw nono me kelen bashi aw nono mo kelenta ay tana yere e kelen mina bagabaga jumende ke ika do arajo so safe wali man video telephone ni na ko bina olu papa o ma ika do adama beni iya me chogo mina jate bela jerele de kera ayera efia chifado aya fo ni ngoi me chogo mina ne ka boda tenina no te joli midala ka fo kati ko adama beni ba fo kabe marché kabi faye ko ni marché ala ala do di wele dona ni bonyana to bonya kono sa ngana loko ngana bise ka ke katema mo maruko ka amata chuku nego krati Jeka Pub kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jigine ka bonya masegi be awye Jeka Pub kaka firfan la kodon karamo da batungora mbala chugo be di kokura Amadou Konare ne ni ta fe ka kungo soro politique la nu ye tegara fo mi nye ko vive Amadou Konare afo ko vive nu ko ka aba dira ka fo ka aba hali na mandiye e ta kungo soro mi na yori de o ma vive la transition Amadou Konare membulo bwakado mbi boni sebenye mi nu ka ma l'indépendant ma mi nye sebeni nge ato de ko Dauda Sangare Amadou Konare ikado Dauda sebenu maine wajibi ni ka yela kulufa ko Amadou Konare ikado kasute onga mi nye segesegeli aninyi ngali o de polo daledu polo économique financier de Bamako ala mangishira Amadou Konare kado ye wele black dangoroba ma chambre de commerce président Youssouf Bachili aka secrétaire général min Shomaru Kamara aka comptable Lamini Sakho Amadou Konare ni ala jenena bi somo dena uni juge do be nyonye kuma Amadou Konare kunungo kuma ngoni nduru la malifa bele jilela doko uye Yusufu mine doko abika sobombala Amadou Konare ka do kuma chara sebeni kala ko kuma kinyere minye ikado de flani kunungo pole économique uya wele ikado ana jonya mafla Amadou Konare kado kata nyininga minye ibeka clay Amadou Konare ikado faso inafulumugo kasabi dobo milliard muga aniko so mingele do ka fo milliard ta ani buruburu onyama tunu nedo awaru dunaro jumai akera munyi yoni se Amadou Konare adabaku kunye covid-19 kelelidi Chambre de commerce d'industrie du Mali au bolo duna China sabula do tieni mi nye jago kala soro ika don ka yoro do bari ani wuli ka jo chama ngun volé do Amadou Konare ika do kungera faso ma wajibi am wele blala mami ma o yesu Bachili ale do kunganga war ko bela jile nyina bo sabula ale juro kan nyemai Amadou Konare war ko ngoni ika do abi wati jambo mo bi ta ka segi la puma nguna ndinga nyingalike wari ndontugo ani wari botugo anyaka don oni fami nyema don Amadou Konare emi nya baraka wajibi e nyiningali odela mi nye kiri bloye pole économique et financier wele bla Youssouf ma Cheikh Umaru Kamara ani Lamini Sakho Amadou Konare ka don agwakunungo ushirai sabula e ka do te kaso ede garda vini kaso te kele garda vu nga matla mubulo
Awɔ. Aya sigi ni bilo climatisé ngono. Yani dugu ka ja anga nyini. Isa ka ojim ka so ni vinendri ndate. Isa ka ojim ti soro blo. Oh de bita kele te ka nyini. Isa ka ojim. O kuma ni traduire aba fo ngono. Non ne type ma. E mena pa moi article ou bi bébé mi no ko foda. Isa ka ojim duwe ma ti mamla chômage la. Mao mat mita anyinga. Kondeli yɛrɛ t'a la dɛ a b'a bolo don 1000 a b'o di a b'a bolo don 1000 a b'o di nka kabi article nana a ko article de b'u bolo vraiment ne se ka non ne ko fɔta o ɲɔgɔnna dɛ o de bɛ k'i ka bɛn fara la i ka jarakɛ Amadou El Konaré ne sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ɲininkali ye u y'a busamisɛnnin guwan min ye ayiwa Yusufu Bacili ye i k'a dɔn Covid-19 miliyari 10 fo miliyari 15 i k'a dɔn warikasa bin a kun bɛ primature de la a don Bubu Sise de kun ye premier ministre ye i k'a dɔn a fɔra wari in kɔni bɔra o fanfɛla de la ka taa chambre de commerce la o fɔra min ye ɲɛnabolow ni jateminɛ ye a kun ye awɔ min ye jamana usine tigiw ye olu ka dɛmɛ sabula Covid-19 nana jamana datugu i k'a dɔn awɔ jago nana bin ni ka ayiwa industriels k'olu fana bin o tuma a wariko in dun ɲɛ bɛ cogo di a ko tiɲɛ don n'i y'a ko in ta k'a lajɛ wari kunfɔlɔ min ye miliyari 15 ye o tilacogo n'o na o taa yɔrɔ o nana ɲɛdɔn nka miliyari 10 min bɛ yen i k'a dɔn ayiwa dogoli ni hakilijugu caman b'o nɔfɛ kiiritigɛlaw b'o de nɔfɛ k'o o kuma Yusufu Bacili i bɛ hakɛ to i bɛ to an fɛ yan ni Ala ye dugu ɲuman jɛ i k'a dɔn kiiritigɛla dɔ bɛ na n'o ye juge ye i n'o bɛ kuma wari in donna da ni da min fɛ a tɛ dɔn Yusufu la ne de y'a f'i ye foyi mɛ min f'i ye n ko ne de y'a f'i ye ni Poli maaw ko si yan ko dɔ b'a kɔnɔ dɛ maa caman sera ka t'i ka so a b'a ka saraka bɔ mi kuncɛ kuru 2 d'i ma mais b'a f'i ye Kolokani ka ninnu ye maa tere jugu ye koyi n karamɔgɔ i bɛ nin kisi mɛ min f'i ye pôle économique n'u ko i ma na wele jaabi ka i ka enquête daminɛ wula fɛ k'i ka taa so duwawu minɛ na nka n'u ko ma ko an kɔnɔ yan walayi saraka bɔ ni kuncɛ kuru 3 d'i ma i bɛ taa n'a ye Yusu ka so u b'a don bɔgɔdaga la u b'a don bɔgɔdaga la u b'a funfun so n'a bɛ se k'i ko a la a ka ko la n'o tɛ i terikɛ a bɔ man di nin nɔ dɛ nin jɔagu in na yurugu kɛlɛ minɛli caman bɛ yen dɛ ne de y'a f'i ye ne bɛ f'i ye hali n'i bɛ jɛmukan in sonsoro an ka taa an ka kuncɛ kuru 3 anw da nɔgɔyara la o n'u y'a f'i ye anw ye dɔɔni de dira anw ma APK min na anw y'an da ɲɛfɔ wa n bɛ min f'i ye sesi mun na o kelen don dɛ maa o maa min damani fɔ ye a ko ma nɔgɔn dɛ o ma t'i labɛn jɔnni mɔgɔ t'a dɔn dɛ parce que sesi mun kibaruya ko ye a ko ka ca dɛ Amadou Konaré Ala k'a bɔ awɔ Ala k'a bɔ yɛrɛ la n tigɛr'i la bi cogo di ja i danna de ka jugu ta i foyi t'i ni se bi cɛ o ma Ala k'an kisi Poli ma ɲi Poli ma ɲi dɛ Poli n ko dɔ ye ne wele ko Kɔnfɔli Keyita alors monsieur Tunkara ayi le Kɔnfɔli Keyita fana bɛ ne wasalen ko mon commissaire comment vas-tu mon cher a ka ɲi ne yɛrɛ n ko bɛna ne wele ne bɛ ngana kan minnu fɔ radio la n ko ka n wele kɛ féliciter ko c'est le pôle économique ko bisimila ko seki dɔ bɛ yen i tɔgɔ b'a la ne ko la hawla wala quwwata illa billah o maa bɛ min f'i ye ani welela bi a kana bali la dɛ ne ye muso ni n denw fara ɲɔgɔn kan ka somɔgɔw wele burusi kɔnɔ ni sarakaden bɛ min bɔ yɔrɔ bɛɛ u k'o bɔ pôle économique nka anw da ma taa yɔrɔ jan ne ni min tɔgɔ tun bɛ seki kan o tɔgɔ de ye ko Jaw i bɛ Ibrahima Jaw dɔn wa Jaw kelen ale bɛ naji bɛɛ la ne fana ka fisa ale ye i terikɛ don ne an tilala dɔrɔn ne y'a wele n ko Jaw ayiwa n ko Poli y'an wele dɛ u e de taara ni ne ye cɛ in fɛ n'o tɛ ne na don kelen da kelen a ni ne man di e de taara ni ne ye APK mun na u ye seki min d'a ma ayiwa Poli ye ne wele ko an tɔgɔ bɛ seki kan ko Jaw a b'a fɔ ko kɔrɔ ne bɛ taama sira de la koyi ne bɛ taa Buguni
jɔ wa mena min fiyɛ fɛn dɔ bɛ faama ninnu n'u bɛ sɛgi d'i ma ko e ye communication kɛ u bɛ min k'e la n'u ye 2 millions k'a kan o b'a sɔrɔ u ye 10 millions de bɔ k'o donna communication na donc 10 millions de bɛ kɛ e cɔ a la k'a sɔrɔ i ye 2 millions sɔrɔ donc enquête mana wuli sa e de bɛ wele n'i y'a sɔrɔ i ye prestation kɛ saisie min na Ala k'a bɔ a bɔra ma bi Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di i k'a dɔn min ɲɛ juguyara bɛ kɛ Yusu Bacili i k'a dɔn kana siga min ɲɛ nin ko in ye a bɛ nin ɲɛnabɔ ni ka taa ka so fasayi sabula miliyari 10 Yusu Bacili ka bon ma n dalen don Ala k'a fɔ bi ko in ɲɛ bɛ sɔrɔ Yusu Bacili a bɛ taa a ka so hɛrɛ ni baden la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn annonceur min ye k'a dɔn Aminata Sanɔgɔ a ye sɛbɛn kɛ Aminata ko a ko Mali kɔnɔ bi k'a dɔn ni an ma hakili sigi fɛn dɔ wulilen don o laban o bɛ sɔn ka i k'a dɔn fanga ɲɛmaaw o b'u gɔn o kamana a k'o ye mun ni mun ye min ye k'a dɔn awa grève Mali i k'a dɔn hakɛ ɲini i k'a dɔn o de ka jugu fanga bɛɛ lajɛlen ma régime normal fara transitoire kan karamɔgɔ de b'a tungura jama ma hiri daminɛ yɛrɛ ta hakɛ ɲini na i k'a dɔn n'a ko ma taa ni hakili ye a laban a bɛ na ni kɔlɔlɔba ye a ko Mali bɛ don min na i ko bi jamana faamaw b'a la ko ka refondation kɛ ka Mali kura ko sigi sen kan nka min ye jamanadenw baarakɛlaw wulilen don i k'a dɔn u ka hakɛw nɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a laban n'a ko ma lajɛ e ko i k'a dɔn foroko ni tɛna to a dogisira la wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko ni hakili b'a la min ye i k'a dɔn awa kabi donatɛmɛ fanga nana maa caman tun y'i ka laɲini dɔw bɔ a ma k'u yɛrɛ bila i k'a dɔn jamana ka bila la k'a sabu kɛ waati ka gɛlɛ an ka muɲu an ka jɛ hakɛ dɔw kɔ nka tile filanin na mun ne kɛra min kɛ mɛ sababu ye ni bɛɛ wulilen tun i ka hakɛ nɔfɛ a ko i k'a dɔn o ɲininkali tɔ min sigin bɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye mara ɲɛmaaw ye bi sɛbɛnnikɛlaw ko annonceur kɔnɔ k'a fɔ fɛnba min bɛ yen ni bɛɛ kan k'i ɲɛsin o ma n'o bɛ jamana faamaw dɛmɛ kosɛbɛ ni bɛɛ y'i ɲɛsin o ma o de ye refondation Mali kura ko ni yɛlɛma koɲɛ dɔw ye nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko wɛrɛ minnu nalen bila a kɔnɔ ko ninnu ma boloda dɛ o dɔ ye mun ye min ye sanfɛ lɔgɔlidenw ni duguma lɔgɔlidenw ka jɛkuluba AM olu kɔni kɛlen don k'u misikili bɔ olu kɔni ye tile 5 baarabila de boloda k'a sababu kɛ laɲiniba dɔw ye laɲini minnu na u yɛrɛ bɔra u tilara lɔgɔliso kelen o kelen a foroba ta ni kɛ yɛrɛ ye ta k'a bɛɛ lajɛrɛlen bɔ Kayi fɔ Kidali k'u bila bɔlɔ kɔnɔ o ye kelen filanan min ye i k'a dɔn point G kɛnɛyasoba i k'a dɔn maa dɔw fana bɛ olu kɛlen don ka yen cɔpɔki canpaki o ye Fila ye min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛrɛlen ye o ye Sirimani Samu min ye kiiri tigilamaw ye n'o ye syndicat autonome de la magistrature n'u k'a ma SAMU ani syndicat libre de la magistrature u k'a ma SILMA olu fana ko tile 5 jalen i k'a dɔn novembre kalo tile 29 olu bɛna baara bila yayi ka b'u bolo kabi 7h30 sɛbɛnnikɛla ko ni kiiri tigilamaw dun nana don baara bila la k'aw disi da jamana disi la a ko i k'a dɔn k'a fɔ a ko a ka gɛlɛ kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko olu kɔfɛ min ye lɔgɔli karamɔgɔw olu n'u ka article n'a 39 olu wulilen k'u jɔ tu canjalaw k'a yira k'a fɔ u ka laɲiniw ma mafa wa min ye olu fana kɛlen don ka tile 3 baara bila boloda min bɛna kɛ décembre kalo tile 14 tile 14 ka bila tile 16 la o fana bolodalen don gouvernement ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda minnu bolodalen don maa min bɛ yen n'o ye ministre ɲɛmaa nɔnɔbila Abdoulaye Mayiga n'a ma wuli ka jɔ boloda joona ka kuma ɲɔgɔnya sabatini ninnu ye bonya ni karama kɔnɔ ɛlɛ nin ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu na cogo min na n'a tora ta bɛɛ ka wuli hiri karamɔgɔ Daba Tunkara e ko a laban a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye min bɛna fanga in sɛgɛ a dun ma sɔrɔla k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ fanga in tɔ ka tɛtɛ an bɛ se ka bɔ a transition kɔnɔ cogo min na nka n'an y'a ta an gɔnɔ ma a laban i k'a dɔn an dakili tɛ a bɛ saa se yɔrɔ min na ko a laban bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ annonceur la u ka bidon bɔli la Hame Jakite i tɔn ka te ko i ma premier mi an ka sɔrɔ ka segin ka na Jɛka pep karamɔgɔ Daba Tunkara hali min bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ bala cogo bɛ di kokura Amadou El Konare ne mbɛ bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani ko jandon yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di kosɛbɛ a bɛrɛ taa maa jugu ti ban an jɛ la ayi kati ɲɛdonna da ye nin ye Amadou El Konare n'an ka sɔrɔsikulu ani lakanabaaw ka kɔlɔsili jugu tɛ n'u ka faamuyali jugu tɛ
Amadu El Konare fɛn caman bi jamana in sɔrɔ ndɛnɛndɛmɛni na i kɔrɔ koyi Amadu El Konare i k'a dɔrɔn maa 4 u kelen bɛ k'u yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi sabula sɔrɔdasi carte d'identité b'u bolo u bara ka yaala kati falajɛ Amadu El Konare i k'a dɔn an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw min ye force spéciale ye min ni a ɲɛmaa kun ye lieutenant Jigi Dambɛlɛ ale don olu de taara tɛgɛ da ninnu gate gami u bi minɛ tuma min Amadu El Konare k'a dɔn marifajugu cɛjugu caman de kun b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye marifa min n'a daburu ka jan nka ni dungarenja b'a la n'u k'a ma ko lunette de tir Amadu El Konare i k'a dɔn o 2 kun b'u bolo kabako min ye munition ye ani grenade nin caman de kun b'u kun Amadu El Konare ani taliki waliki mɔgɔw kamana ganna a bɛrɛ taa u minɛ u sina ka sɔrɔdasi carte d'identité bɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu El Konare i k'a dɔn ninnu tɛ sɔrɔdasi ye a ko a bɛ se ka kɛ ko damadɔ ye maa minnu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la Amadu El Konare walima maa minnu bolila ka bɔ sɔrɔdasiya la walima bamanji yɛrɛ don koyi minnu dan bɛ sɛbɛnlankolo dilan u yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye a ko min ye u hakilinaw ye min ye jamana ye an bɛ donni min na ko bi bɛɛ kan k'i janto i yɛrɛ la Jigi Dambɛlɛ i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ kununko yɛrɛ k'i bɔ a la koyi i k'a dɔn ayiwa min ye kati fana lamini ye fɔ darali la u delila ka cɛ 3 fana minɛ marifa kun b'u bolo Amadu El Konare nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min b'a jira k'a fɔ bamanji ani maajugu ani tiɲɛnikɛla u b'an senkɔrɔ a ko ni ninnu kun ma minɛ mun de kun b'u kɔnɔ n'i dun hakili b'a la Amadu El Konare n'an ka sɔrɔdasiw kun tɛ bamanji jɛrɛjɛkulu dɔ delila ka na bi kati kan u tun b'a fɛ ka kati da kolon di ka filenkolon di yalima o ɲɔgɔnna dɔ don wa ɲininkali to min bɛɛ nka min kɔni ye dugudenw ye ani jamanadenw an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an damata lakanabaa ye ka sɔrɔdasiw ani lakanabaaw dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la min bɛ tali kɛ le destin olu kumana ɔrɔ min ye k'a dɔn vérificateur général a ye gafe bɔ dɛ a ko min ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni jamana ka foroba wari bɛ kalifaw la u b'a don donna jumɛn fɛ a gafew bɛ ka poyi donna dugujɛ min ye direction nationale de la géologie et des mines a bɛ DNGM ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka maa ɲɛmaw ko bolokɔni sin bɛ u la dɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn i mana da maa na cogo o cogo so i k'a kɔlɔsi tubabuw k'o de ma ko la confiance n'exclut pas le contrôle ça a 2018 2019 2020 21 i k'a dɔn u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu baaraw taacogo kan sɛgɛsɛgɛli kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ fɛn min na yala i k'a dɔn a bɛ ka kɛ a ɲɛkisɛnin kan wa u bɛ i k'a dɔn a sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ni ka i k'a dɔn yamaruya sɛbɛnw di maaw ma minnu bɛ dugujukɔrɔ nafolow bɔli jateminɛ minnu b'a ɲinini kɛ fɔ ka taa s'a bɔli ma ani musaka minnu bɛ sara jamana ka waganden kɔnɔ a nafolokow bɛ don cogo di sɛgɛsɛgɛli kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan a taara ye k'a fɔ majɛ belebele bɛ baara ninnu na min yɛrɛ kɛra sababu ye lakileni baaraw olu tasa ka da yira joona min ye k'a dɔn Sama Alimudu Babi ale min ye bureau de vérificateur maa ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ninnu b'a la ka baara minnu kɛ majɛ minnu b'a la o y'a bɛɛ sama k'a bi tali wa min ye k'a dɔn a sɛbɛnkow ni a k'a dɔn a baaraw yɛrɛ tacogo o kɛrɛfɛ nafoloko majɛba taara ye n'i y'a mɛn irrégularité financière a bɛ tali kɛ o la o min dara yew nɔna miliyari 2 miliyɔn 800 miliyɔn 26 ani 140 o ni a kun kan fɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn vérificateur général a ye cour suprême maa ɲɛmaw olu wele bila olu ma ani k'a dɔn a tribunal min filɛ commune 3 la a y'olu lakodɔn i k'a dɔn musaka tununi majɛ minnu bɛ yen walasa k'o bɛ se ka don cogo ɲuman na jamana ka kumaniyali baaraw olu bɛ se ka sosoro cogo min na o kuma min ye nin yɔrɔ ninnu kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ yɔrɔ caman na bi k'a dɔn k'a fɔ ka nafolo tan ka yɛrɛkɛ o bɛ se ka bɔ jɔ cogoya min na le destin olu ye nin fasiri u ka bidon bɔli la Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon Amadu El Konare maa min ye sɛbɛnni in kɛ i k'a dɔn kura tigɛra n baki an n'an jɔ a bɛ bɛn